Awa an balimaw aw ni ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka d'aw tulo kan o de ye k'a fɔ Général Amadu Aya Sanogo ni ale bɛ kaso la nin y'a san 3 ye Maliɲati mɔgɔw n'ale ye ɲɔgɔn ye an n'ale ye ɲɔgɔn ye selenge ale kɔni ko an ma ko ale kɔni nɔ tɛ foyi la ko minnu bɛ ka ale bɛ ka ɲangi ko minnu na k'ale nɔ t'u la ko wa ko ale pereselenba de don ko ka tiɲɛ fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna Capitaine Amadu Aya Sanogo an n'ale ye ɲɔgɔn ye selenge min kɛ ale kɔni tun bɛ yen nɔ a ko a tɛ ale nɔ foyi tɛ nin ko la ko wa ko ale pereselen don ko in ka ɲɛfɔ tiɲɛ ka se ka fɔ bɛɛ ka se ka tiɲɛ dɔn k'ale bɛ min dɔn k'ale b'o fɔ ko wa ko a tɛ mɔgɔ si kɔ dogo nin ko in na fana Capitaine Amadu Aya Sanogo an n'ale kɔni ye ɲɔgɔn ye selenge a bɛ yɔrɔ min na minɛnen bɛ yɔrɔ min na gardi caman kɛlen ka yɔrɔ lakori a yɛrɛ tun bɛ yen nɔ furukiya jɛman b'a la a ka kɔlɔsi b'a bolo a kɔni ko nin ko in mana kɛ ko ale tɛ mɔgɔ si kɔ dogo nin ko in na Capitaine Amadu Aya Sanogo an b'a la da aw tulo kan k'a fɔ ale tun ka jugement daminɛna o kɛra novembre tɛmɛnen wa jugement a reportera ko ni a bɛ don san kura jugement dayɛlɛ fɔlɔw la ayiwa an bɛ wagati min na ko sisan kɔni an ka sariya kɔni bulon a ma foyi fɔ o la Capitaine Amadu Général Amadu Aya Sanogo a tilala k'a fɔ tugun ko wa ko ale dalen don Mali sariya la ko wa ko ale b'a dɔn tigitigi ko Mali sariya o ye sariya jɛlen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ sigikafɔba dɔ bɛna labɛn an fɛ an Mali kɔnɔ yan nɔ nin kalo an bɛ marisi kalo min na o tile 27 fo ka taa se avril kalo ma o sigikafɔ belebeleba in o labɛnbagaw minnu bilala commission min bilal'o ɲɛma olu kɔni taara se gouvernement ma k'u ka fɛnw fɔ gouvernement ye ka sabula olu ni mɔgɔ caman kumana u ni maire kumana u ni syndicat kumana u ni association kumana u ni MINUSMA kumana u ni camancɛ fanga sigilamɔgɔw olu n'olu bɛɛ kumana olu kɔni y'o kuma ninnu o kɔntarani kɛ o kuma ninnu kɔnɔkow ɲɛfɔ an ka gouvernement ye samedi don an ka gouvernement ye conseil des ministres extraordinaire kɛ o conseil des ministres extraordinaire in na gouvernement y'a jira k'a fɔ o sigikafɔ in bɛna labɛn an fɛ nin kalo tile 27 a bɛ daminɛ o la o sigikafɔ in kɔni u y'a jira k'a fɔ ko o bɛ mɔgɔ min jɛkulu mɔgɔ minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan an fɛ Bamakɔ yan nɔ k'o sigikafɔ in kɛ k'o bɛ taa fo mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna la ko minnu bɛ bɔ région na ani Bamakɔ yan yɛrɛ ka fara olu kan ayiwa an balimaw kibaruya m'an bolo ka d'aw tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la